Ko an bɔra min na ko i ka balimasuru i ka olu bagabaga, i ka olu wele k'olu dawa fɔlɔ. I b'a sɔrɔ an ka jamanaw kɔnɔ, mɔgɔw dɔw bɛ yen, u yɛrɛ ka kabila kɔnɔ, u ye diina min ta ka tawhidi min ta, gɛlɛya de b'u kan, u kɔrɔlen de bɛ, u tɛ se ka tawhidi in bange u ka mɔgɔw ye, u tɛ se k'a f'u ye. Hali n'u taara burusu la, i b'a sɔrɔ n'a taara hali a ka du kɔnɔ burusu la, a tɛ se k'a fɔ ye, a seerelen don, a degulen don. Halisa wajibi bɛ olu kan wa? Ayi, olu ta bɛ don Ala ka aya kɔnɔ, fattaqullaha masatatum la yukallifu llahu nafsa illa wusaha. Ala ko a ye siran Ala ɲɛ a ka seko damayira. Ni Ala tɛ mɔgɔ karaba k'a bila fɛn na i se tɛ min na. Ciden ko iza amartukum bi shay fatu minhu masatantum. A ko ni n y'aw ɲamara ni min ye, a y'a seko kɛ o la. Ciden ko man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika ad'aful iman. Ciden ko n'i ye ko ko ne ɲa yɛlɛma n'i bolo ye, i bolo tɛ se ka min yɛlɛma, i nɛn k'a fɔ ka bange mɔgɔw ye. Min yɛrɛ n'i ko n ka nin bange k'a fɔ, o bɛna kɛ fitina ni kɛlɛ ni balawu de ye. A ko i dusukun kɔnɔ. Ala a ko i dusukun kɔnɔ. Donc o la kabilaw ta y'o de ye. Mɔgɔ min y'a yɛrɛ jija ou bien bɛ kabila min kɔnɔ, a tɛ se ka f'u ye yɛrɛ de, ou bien e ye seko kɛ, i dɛsɛra u la de, o tɛ ka défaut yira. Mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ a ka kabila u bɛ Ala sɔsɔ min na, a y'a bange ka wajulu kɛ k'a f'u ye, u yɛrɛ y'a mɛn, a dɛsɛra k'u changer. Fɛn t'ale kan, défaut t'ale kan, lebu t'ale kan o la. Ni ale y'a f'u ye, a y'a bange, u banna de, a dɛsɛra o la de, défaut t'a kan o la. Ɛ, ciden yɛrɛ makankaw, a ma hijira kɛ yan, a y'a ka weleli kɛ Maka tuma min y'a ladɛsɛ fo u taara ɲɔgɔn ye k'u ka faga, Ala m'a fɔ a ka bɔ. Madinanka minnu y'a bisimila ka sɔn a ta ma, a ma taa olu nɔfɛ yan. Wala kabila fɔlɔ, n'i dɛsɛra i ka kabila la, a u b'i ka kabila bilali contre la k'i ko k'i sɛrɛ i ni minnu bɛnna la, olu sɔnna i ta ma, olu sɔnna i ka dawa ma, i ni olu ye ɲɔgɔn faamu, ka ɲɔgɔn faamu tawhidi kan, ka ɲɔgɔn kanu tawhidi kan, i ni olu b'a kɛ kɛ. I dɛsɛra ninnu na de, baasi t'i kan o la. Ayiwa, k'a fara kan fana, mɔgɔ o mɔgɔ fana haliba ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra tawhiditigi ni sunnatigi, ala faamu salafu sale tiɲɛtigi ye kabila kɔnɔ, i b'a sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ kɛra dawakɛla ni welelikɛla yɛrɛ, mɔgɔ fɔlɔ min yɛrɛ bɛ ba i la k'i ko ka bili contre la, balimasuru de don. O ye Ala yɛrɛ ka hikima dɔ de ye. Karamɔgɔ karamɔgɔba karamɔgɔba ou bien dawakɛlaba dawakɛlaba, i b'a sɔrɔ mɔgɔ min bannen b'a ma ka tɛmɛ bɛɛ kan, mɔgɔ min b'a contre la ka tɛmɛ bɛɛ kan, mɔgɔ min b'a kɔniya ka tɛmɛ bɛɛ kan, i b'a sɔrɔ a balimasuru de don. Ɛ, ciden yɛrɛ filɛ kɛ, nabi ɲuman nabi ɲuman cira, kɔniya y'a damina, u ka kɔniya y'a damina yɔrɔ jumɛn? N ko a kelen kelen b'a fɔ ya kawmi, jɔn y'u kɔ, jɔn bilali contre la, u ni jɔn fɔlɔ tun bɛ kɛlɛ la? N k'u yɛrɛ ka mɔgɔw de don. Jɔn ye Ibrahima fili tasuma la? Fa yɛrɛ n'a ka mɔgɔw tɛ. O fana ye Ala ka hikima dɔ de ye. Dawakɛla dawakɛla bɛ n'i ko i bɛ jɔ ni tiɲɛ ye, i ni mɔgɔ fɔlɔ min bɛ bila ɲɔgɔn na de, n'u bɛ kɔ ka bili contre la, e yɛrɛ ka kabila mɔgɔ de don. Mais e ta y'i seko de. Ni e ye seko kɛ, e dɛsɛra o la de, ko e y'i yɛrɛ makara, i b'i yɛrɛ de makara, i kan'i fara u yɛrɛ kan. E ta bɛ kɛ o de k'i jija k'i yɛrɛ makara, i kan'i fara, i kana kɛ sababu kɛ e fara u kan. E ta bɛ kɛ o de komi jamana mɔgɔ fɛn caman bɛ cogo min, a bɛ k'o lahala de la. Mais ni mɔgɔ min kɔnɔ, n'i taara i ka dugu la, i taara i ka so kɔnɔ mɔgɔ la, i bɛ se ka Ala ta fɔ, i bɛ se ka ciden ta fɔ, fitina t'a la, kɛlɛ t'a la, u m'i bali o la. Wajibi min b'i kan o la, i k'u wele. Wajibi min bɛ e kan, i ka balimasuru fɔlɔ wele, i ka kabila fɔlɔ wele, tiɲɛ fɔ olu fana ye, k'olu fɔlɔ dawa fɔlɔ. N'i y'u dawa, i dɛsɛra, u dɛsɛra k'u jaabi, i ma mɔgɔ si sɔrɔ la mun farali kan, i y'i ta kɛ, i y'i seko kɛ. Fattaqullaha mastata'tum. A to hali ni mɔgɔ min taara sisan, a ye ka kabila sɔrɔ filibantiya la, u bɛ sirikuya la, sɛbɛn b'o la, jalaki tɛ e kan, parce que i dɛsɛr'u la de, ou bien i tɛ se ka f'u ye dɛ, ou bien olu yɛrɛ ye de e ko k'i juguya, baasi tɛ kan o la. N delila ko min Mahamadu Mahamadu Mutari Sinkiti, a k'o ye Ala fana ka hikima dɔ ye. A ko i b'a sɔrɔ karamɔgɔ caman bɛ yen, Ala b'a lajarabi n'a ka denbaya n'a ka balimasuru ye. A b'a kisa dɔ fɔ ko Madina, ko karamɔgɔba dɔ tun bɛ yen, n'a taara deresu la Madina, jamaba de b'a kɔrɔ n'a bɛ mɔgɔw lakalan. Mais Ala y'a lajarabi ni furumuso dɔ ye, o ka jugu ni fɛn bɛɛ. A ye cogoya bɛɛ kɛ a ka muso in bɛ se ka ɲɛ cogo min, a dɛsɛra. Don dɔ la, a ye mun kɛ? A ye muso ta ka taa nɔfɛ misiri la, derisudi yɔrɔ la, ka muso bila musow bɛ yɔrɔ min, pour ni muso in ye ale ye, a bɛ waajuli min kɛ, jama min b'a kɔrɔ, o na hakili di muso in ma k'a fɔ n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ nin lamɛn tɛ, bɛɛ bɛ nin bonya tɛ, bɛɛ bɛ nin karama tɛ, n fana ka sabali. Ani muso in taara deriso la don o de kama. U taara, a y'a ka derisu kɛ, u nalen so, a ko muso ma ko a kɛra cogo di? I ye mun ye? A ko n ye mun ye? N'i ka ladabubaliya tɛ, ni jama bɛɛ b'i da de, e kelen bɛ kulo. La hawla wala quwwata illa billah. O mɔgɔ suguw bɛ yen. E b'i ka fɛn bɛɛ kɛ, i b'i ka seko bɛɛ kɛ i ka kabila la, i dɛsɛr'o la, fɛn t'i ka o la. Hali n'i ka kabila min yɛrɛ fili bantɛ ni fɛn na, a tɛ komi ko e m'a fɔ, a tɛ komi e m'u yamaruya. Donc u yamaruyalen kɔfɛ, i seko kɔfɛ, ou bien a tɛ se ka f'u ye yɛrɛ de, fɛn tɛ e ka, wajibi tɛ e ka. Wala fattaqullaha masata'tum. N'i y'a yira kabila la k'i bɛ fɛ ka taa diinɛ kalan, e dun ɲɛ b'i yɛrɛ la cogo min na, i ka lahala ani i bɛ ka denw sɔrɔ, aw dun bɛ yɔrɔ de la diinɛ kalan ka kɛ, e tɛna se ka sɔrɔ k'i dun bɛ fɛ ka kalan, yala a bɛ daga i ka taa hali n'u ma jɛ? Bon, a ko ni lahala kelen in kɔnɔna na, ni e bɛ kabila la, e ma kalan, e mako b'a la ka kalan k'i ka diinɛ ɲɛdɔn, parce que i fana bɛna kɛ don dɔ la denw dɔ de fa ye, ou bien denw b'i bolo, musow bɛ e bolo, e ma kalan, i b'u lakalan diinɛ la cogo di? E ma kalan. Mais n'i y'a ɲini kabila fɛ ko i bɛ taa kalan, u bɛ ban. Yala hali n'u banna, dagara e ka taa kalan na wa? Bon, dɔnnikɛbaaw ye kalan tila ka taa tila yɔrɔma fɔlɔ. Kalan dɔ bɛ, o bɛ dilo alfardu ayin. Ni mɔgɔ min bɛ taa fɛn de kalan, i ka farida kɛrɛkɛrɛ, farida minnu y'u kɛrɛkɛrɛya, olu kɛ cogo yɛrɛ de dɔɔni t'i bolo, i ka sali cogo, ni nafolo b'i bolo, i ka hiju cogo kalanni, i b'i ka sun cogo kɛ cogo min, u b'i ka jaka bɔ cogo min, fardu ayinu, farila minnu y'i kɛrɛkɛrɛya, olu yɛrɛ de dɔɔni t'i bolo, wajibi bɛ taa olu kalan de. Ni kabila mɔgɔ banna o la, a bɛ daga i ka taa i ka kalan kɛ hali n'u ma sɔn. Kalan min ye fardu ayini de i kan ka t'o ɲɛɲini, e bɛ yɔrɔ min i t'o sɔrɔ, fo i ka wuli ka taa kalan de. O banna k'i bila ka t'o kalan de la, a dagara i ka t'o kalan na hali n'u ma sɔn, hali n'o kɛra bangebagaw de, n'u ma sɔn, a dagara i ka t'i ka fardu ayiniw kalan hali n'u ma sɔn. Mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min farida minnu y'u kɛrɛkɛrɛya, o dɔɔni bɛ e bolo, kalan min ni dɔɔni min ye fardun kifaya ye, i ko i bɛ taa o de ɲini. Maana n ka taa dɔɔni ɲini ni n bɛ se ka kɛ dawakɛla ye, dawa ye fardun kifaya de. N'i b'i ka fardu ayiniw dɔn, dɔɔni min ye fardun kifaya de ye, ni e ka kalan delilen bɛ o de la, i ka bangebagaw ma sɔn ko i ka taa, u ka mako b'i la fana pour e ka t'u kɔrɔ k'u ka baaraw kɔ, olu fana ka ladɔnni bɛ fardun kifaya in ɲɛ. O la i tɛ taa kalan in na, i bɛ to bangebagaw kɔrɔ o la, i bɛ taa, i b'a to kabila ta la o la. Mais n'a y'a sɔrɔ i ka farida kɛrɛkɛrɛlen dɔɔni dɔ ɲinini dɔ, ayiwa, i bɛ yɔrɔ min o tɛ sɔrɔ, i bɛ to kalan de hali n'u ma sɔn, hali n'u ma sɔn. Bon, comme ayiwa, dɔ ko ale n'a ka kabila mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na a ka den furuli ka kibaruya la, ko ale ko silamɛ sariya ye kɔɲɔ fɔ cogo min, ala sɔsɔ kana kɛ a la, a ka k'o cogo la, ko kabila mɔgɔw ma sɔn, k'u ko cogo min ka di olu ye, u b'a kɛ o cogo de la, ou bien u b'a ka den to a bolo. Donc n'i yɛrɛ y'a dɔn a limaniya bɛ e bolo, a joli bɛ e bolo, n'u y'u ka den kibaruya to e bolo, i bɛ se k'i ka den ka kɔɲɔ n'a ka kibaruya kɛ. Kabila ninnu ka kɔɲɔw ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ, hɛrɛ de don, masalaha de don. Sinon mɔgɔ kelen kelen, i yɛrɛ de y'i ka den ka waliju ye. Mais an y'a kɛ masalaha de ye, kabila ko an bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Dɔgɔnin bɛ a ka ɛwa denw kibaruya to kɔrɔkɛ bolo, kɔrɔkɛ fana b'a ka denw kibaruya to dɔgɔninw bolo, an k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais ni i ko o la an k'a kɛ ni ala ta ye, ala sɔsɔ kana ye a la. Ni mɔgɔ min ma sɔn o ma, ni seko b'a la, i bɛ se k'i ka den ka kɔɲɔ kɛ, hali u k'u bolo b'a la, i k'i ka den ka kɔɲɔ kɛ Ala ta kan, i ka den ka kɔɲɔ kɛ Ala ta kan. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. A tɛ daga hadamaden i ka danfɛn bato danmasa kotali la. Ni kabila y'i ka den to i bolo o la, olu de bɛ kataw la, olu de sinji tugu, olu de faratula, fewu tɛ e kan Ala fɛ. O don ye ninnu bɛ pɛrɛpɛrɛ latigɛ dɛrisu la kaban. Fɛn o fɛn ni ne nana dɛrisu la, n b'a pɛrɛpɛrɛ latigɛ cogoya dɔ la. Ni mɔgɔ min y'a lamɛn ni hakili, i tɛ hatakiya ɲininkari wɛrɛ la. Ko dɔ ko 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 fɛn tununnen kana ɲini misiri kɔnɔ, ko o ye de fɛn tununnen min bɔra kɛnɛma ka na, komi fɛn tununnen min tununa misiri yɛrɛ o bɛ ɲini. O don ne ye nin fɔ dɛrisu la, tawusiri la yan, an y'a pɛrɛpɛrɛ latigɛ ko hari misiri kɔnɔna ta, a kana ɲini misiri kɔnɔ, ko Umaru ye so de jɔ ciden ka misiri kɛnɛmana la. O bɛɛ ma fɔ wa? Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Bon, ko dɔ ko ayiwa, n'i bɛ sali la, n'i kunbele minɛ, ko i bɛ se ka duwawu kɛ. Ko mɔgɔ wɛrɛ ko a ma, olu ye sujuri ta de mɛn, mais u ma uruku ta mɛn. Aw hari uruku ciden tun bɛ duwawu kɛ, subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma aghfirli. Ciden tun bɛ nin fɔ a kunbele minatɔ. Donc hari kunbele minatɔ, i bɛ se ka duwawu k'i yɛrɛ. Ciden ye min bali kunbele mina ni sujuri la, a ko Ala y'ale bali a kana kurana kalan ka kunbele minatɔ to, a kana kurana kalan k'a to sujudi la. Mais n'i ye kurana aya min kalan hari sujudi la ni duwawu ŋaniya de, dɔnnikɛbaaw ko o tɛ jate kurana kalan na. Mais kunbele mina la, i bɛ se ka duwawu kɛ, sujudi la, i bɛ se ka duwawu kɛ. Bon, ko dɔ ko fitina donna ale ni muso cɛ, fo muso y'ale jogin, ko ale fana diminara ka rakan fila sali, ko a duwawu kɛ Ala ka ni muso ka dangali kɛ, Ala ka ni muso kɔ bɔ ale dusukun kɔnɔ, Ala kana den don ale ni muso in cɛ. K'o kɔfɛ u nana delili la pour muso ye ka suluhu kɛ. Ale faratula ye dangali min kɛ, ciden ko la tad'u ala awladikum wala tad'u ala anfusikum fatuwafiqu saatul ijabati fatuhliku. Ciden ko a kana yɛrɛ danga dɛ, a kana to k'a ka denw danga, a kana ka denbayaw danga. Hari ciden ko i ka baga, a ko i kana danga. N'i ka dangali ni duwawu jaabi wagati bɛ bɛn, n'i bɛ halaki. Parce que ni mɔgɔ y'i yɛrɛ danga, dangali jaabira, jɔn halakira? N'i den danga, den tiɲɛna, jɔn tiɲɛna? N'i y'i muso danga, tiɲɛna, don tiɲɛna. N'i ka daba danga, tiɲɛna, don ka ɲafolo tiɲɛna. Ciden y'an bali ninnu na. Et puis laysa al-mu'minu bi-ta'ani wala la'an. Ciden ko mumini tɛ mɔgɔ lebulukɛla ye wagati bɛɛ, mumini tɛ dangalikɛla ŋana ye. Dangali, mumini ka dangali man ca. Dangali ye fɛnw ye, ciden y'an bali ninnu na. Hadamaden k'i damina i muso, i bɛ duwawu de kɛ. Ni muso ye nin k'i la, e kan ka min kɛ, i bɛ sali de kɛ ka duwawu kɛ, Ala b'a jogo ɲɛ cogo min, Ala b'a kanda cogo min, Ala bɛ hakili ɲuman d'a ma cogo min, Ala b'a jogo ɲɛ cogo min, e kan ka o de kɛ. Donc hadamaden kana jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la. Ɛ wasilahina lahu jawjahu. Dɔw bɛ nin fɔ ko Jakariya ko a ka muso jogo tun ye jogo jugu de ye, ko Ala ko ale y'a ka muso jogo dila ye. Tafsirikɛlaw dɔw b'o fɔ. Donc a tigi faratula. Donc ninnu n'a ɲɔgɔnnaw dangali, silamɛya sariya tɛ dangali fɛ. Ciden y'an bali dangali la. Donc a ye dangali kɛ muso baara de ye. Mun na hari muso ni ciden ko ko ale ye jahanaba ye, ko a ye muso jahanaba mɔgɔ caman ye, donbaga caman, ko muso de don. Tuma min a ye nin fɔ, ko mun y'o sababu? A ko tukaffiranna al asira wa tukasiranna li'an. Na cogo dɔ la tukasirani sakiya, a ko fisuruwale de y'aw ye jɛɲɔgɔnya la, a n'a ka dangali ka ca. Iriwaye dɔ la, ani wagati bɛɛ a ka ko yira ka ca, sɔɔni sɔɔni n cɛ ye nin fɔ n ye, sɔɔni sɔɔni n cɛ ye nin kɛ n na. A ko nin de y'a caya jahanaba kɔnɔ, dangali b'a la. Donc hadamaden janko cɛwa dutigi, denbayatigi, i nɛn kɔrɔsi ka bɔ dangali ma. A tigi ye faratu kɛ, a ye min kɛ a ma ɲɛ. Donc toujours duwawu caya, tuubi. Ye dangali min kɛ, istighfaru kɛ, i ka tuubi ka bɔ a la, i ka denbaya, i ka muso, i ka duwawu bila dangali nɔ la. Ah. Ah? Ko kabila dɔw bɛ yen, mɔgɔ tɛ sɔn ka muso furu ni muso ye. N'i ye muso furu yen, n'a bɛ dɔw bɛ garisɛgɛ la. Yali fana dɔw bɛ yanni ka muso furu, u bɛ muso lajɛ fɔlɔ ni garisɛgɛ b'a la, yanni ka yala. Bon, ko kabilaw dɔw bɛ yen ko mɔgɔ tɛ se ka olu ka ɛwa denmuso furu, i ka musomanni furu, ko parce que u b'a fɔ ko n'i y'u ka musomanni furu, ko i ka garijɛgɛ bɛ kɔrɔ. Nin ye tereya de ye. O kabila bɛ balo cogo di? O kabila n kow fana bɛ balo de, u b'u ka nafakati sɔrɔ cogo di? U bɛ wari sɔrɔ cogo di? Ninnu ye setani hakilinaw de ye ani tereya. Ayiwa, ciden ko atiyaratu siriku, atiyaratu siriku. A ko tereya ye musirikiya de ye, tereya ye musirikiya de ye, parce que danfɛn e filɛ ka hɛra don danfɛn bolo ka kojugu don a bolo. Hɛra tɛ danfɛn bolo, kojugu tɛ danfɛn bolo. Pour an bugu ciden an bɔra min na, laysa laka min amru shay'un. Ni fɛn ma ye ciden bolo hɛra ni tɔɔrɔ la, a bɛ ye danfɛn cogo danfɛn wɛrɛ jumɛn bolo? Muso ye muso de ye dɔrɔn. K'a fɔ tere bɛ bɛ muso la, tere t'a la. Donc n'i ye muso furu, muso ka tere ye min ye, n'a kɛra muso ɲuman ye, a kɛra ɲɔgɔn fɛ, a y'i kanu, jogo jugu ma ye a la, a filɛ ni jogo jugu yɛrɛ la, n'i ma se k'a mara, i b'a bila. Mais k'a fɔ a bɛ ka garijɛgɛ kɔrɔ de, ale yɛrɛ bɛ balo cogo di? Olu ka kabila bɛ balo cogo di? N ko i bɛ nafolotigi sɔrɔ olu ka kabila la, e b'a fɔ min b'i ka garijɛgɛ kɔrɔ, ale bɛna e ka garijɛgɛ kɔrɔ cogo la? Ale yɛrɛ ka kabila nafolotigiw b'o la. Ninnu ye hakilina jugu ni tereya de, olu ye haramu de, u tɛ bɛn. A fɔla n'a ye mun ye? Ko dɔw fana n'u bɛ muso furu k'u bɛ taa filɛ, siriku de ye o ye. Ciden ko man ata kahina aw arafa lam tuqbalu lahu salatu arbaina yawma. Ni mɔgɔ min taara lajɛlikɛla dɔ de fɔ ko e bɛ muso dɔ furu, i taara lajɛlikɛla fɛ, hali n'a ye min fɔ, parce que a dɔw bɛ i b'a sɔrɔ muso in ka d'a ye kojugu, a taara lajɛlikɛla fɛ, a ko i ka hɛrɛ tɛ nin na, ale fana tɛ se ka kari muso n'a bɔra nin ye nkalontigɛla de, ne bɛ n ka muso in furu, i ka sali tɛ minɛ tile 40. Hali n'i ma da la, i ka sali tɛ minɛ tile 40. Ciden ko hadisa wɛrɛ la ko man ata kafina kahina aw rafa fasaddahu bima yaqul faqad kafara bima unjila ala muhammadi sallallahu alaihi wasallam. A ko min lajɛlikɛla, kolonfilina, laturudana, e nana a ma, a ye lajɛli kɛ, a ye min fɔ i ye, ni muso kana don a la dɛ. Ni dora nin na, i tɛ bɔ ko la dɛ, don o don i bɛ ko la. A i ko n y'a taamasiyɛn minɛ depuis ne kɔni ye muso in kɔ fɔ, ni hɛrɛ tɛ, don o don bɛ problème la yan, n y'a taamasiyɛn minɛ. I dara a la, ciden ko i kafirina ni kuranna ye. A ko kuranna min jiginna ale kan dɛ, e bɔra diina kɔnɔ, e kafira ni kuranna ye cogo di? Parce que kuranna ko qul la ya'lamu man fi samawati wal ard al ghaiba illa Allah. Ala ko ciden ma, a ko danfɛn si tɛ sankaba wolonfila la, danfɛn si tɛ dugumakolo wolonfila min bɛ ko dogolen dɔn ni ni Ala tɛ. Donc ni nin ye ko dogolen fɔ e ye, dara a la, i kafira ni kuranna ye, i ye kuranna nkalontigiya, i bɛ tuubi de ka don. Donc nin tɛ bɛn silamɛya sariya la. Silamɛya sariya n'a ye fɛn o fɛn haramuya, a bɛ fɛn dɔ bila nɔ la. Tuma min ka taa lajɛlikɛlaw fɛ, ni n bɛ don ko min na, u k'a lajɛ ni n ka hɛrɛ b'a la, ni n ka hɛrɛ t'a la. Ni silamɛya sariya y'a haramuya, a ye mun bila nɔ la? Salatul istikhara. I bɛ salatul istikhara de kɛ. Jabir bin Abdullahi ko ciden tun bɛ olu lakalan duwawul istikhara la komi a b'u lakara kuranna ayaw la cogo min. Ciden ko i bɛ arakan fila de sali ni farida tɛ. Salatul istikhara duwawu bɛ i b'a kalan: n tigi Ala, ne bɛna ni muso min furu, e Ala de bɛ fɛn dɔn, ne tɛ fɛn dɔn, e de Ala bɛ ko latigɛ, ne tɛ se ka ko si latigɛ, ni n ka hɛrɛ de b'a la, n ka ɲɛnamaya la, n ka diinɛ la, n ka lahara la, Ala i k'a ɲɛnabɔ n ye k'a latigɛ n ye. Ala, ni e tigi Ala de bɛ fɛn dɔn, ne tɛ fɛn dɔn, n'i y'a dɔn ni muso ka furuli Ne ka hɛrɛ t'a la n ka diɲɛ ɲɛnamaya la ani sisan ani n ka kow ɲɛfɛla ani n ka diinɛ ni n ka lagara, ni n ka hɛrɛ t'a la, n bɔgɔ la, i k'a ko bɔ n bolo, i ka ayiwa ayiwa hɛrɛ latigɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Nin de ye salatul istikhara. N'i ye nin kɛ ni ka nun duwawu kɛ, n'i ka duwawu jaabira, n'i ka hɛrɛ bɛ muso in na, Ala bɛ kow kɛ cogo cogo ka latigɛ kɛ cogo cogo, n'i b'a furu, a bɛ furu. N'i ka hɛrɛ t'a la fana, ko in bɛ tiɲɛ cogo o cogo, ni e bɛ manquer muso in furuli la, o bɛ kɛ. Et puis i bɛ mɔgɔ ɲumanw fana hakilina ɲini, mɔgɔ minnu bɛ muso in dɔn, a b'u ka kabila kɔnɔ, ni diinatigi don, muso ni mɔgɔ minnu bɛ sigiɲɔgɔnya la, i bɛ olu fana hakilina ɲini k'u ka nasiha ɲini u fɛ. Ne b'a fɛ ka nin muso furu, aw bɛ mun dɔn a ka ko la? N ka don ou bien n kana don, a bɛ cogo di? Sɛkul Islam Bun Temiya ko mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ, k'i ka istikhara kɛ, ka hakilimaw fana ni dɔnnikɛbaaw ka hakilina ɲini, a ko a ka ca Ala fɛ, i bɛ don ko o ko la, i tɛ jigin lankolonya ye. N'u ninnu ye sira sira yir'i la, istikhara ni mɔgɔ ɲumanw dɔnnikɛbagaw, o donna o ko la, ko a ka ca Ala fɛ, o b'i k'i ma hɛrɛ ye. Donc salatul istikhara de bɛ kɛ, mais ka taa lajɛlikɛlaw la, a tɛ bɛn foyi, u tɛ foyi la ni nkalontigɛ tɛ. Dɔ delila k'a fɔ n ye, a ko olu ka dugu la ɲɔgɔnna tun bɛ yen, ni mɔgɔ o mɔgɔ bɔra yɔrɔ wɛrɛ de o dugu ko muso ɲini ka na, ko i bɛ ewa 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 a ka furu, ko i b'a furu, i nana muso ɲini ye wa, n'i ma taa o dugu ka mori min bɛ yen n'a bɛ lajɛli kɛ, n'i ma taa dɔɔni di ale de ma, i taara muso in ɲini, muso in ka mɔgɔ bɛ taa ale de ɲininka. Ni ale ye sira d'u ma, a bɛ ɲɛnabɔ, n'a ma sira d'u ma, a tɛ ɲɛnabɔ. Ko olu taara muso ɲini dɔ de la, ko siɲɛ fɔlɔ ko u taara, sira ma bila, ko a bɛ na kɔfɛ. Ko siɲɛ filanan u taara, u y'u cogo fɔ, dɔ ko he, n bɛ min f'u ye, karamɔgɔ min bɛ yen, an ka taa fɔ, i bɛ se ka min d'a ma, i k'a d'a ma, sinon i tɛ ɲɛ sɔrɔ dɛ. Parce que ni olu u taara ale fɛ dɔrɔn, n'a ko ayiwa furu in man ɲi u ma dɔrɔn, ayiwa a tɛ ɲa dɛ. A k'u taara, a bɛ min di karamɔgɔ ma, y'a di karamɔgɔ in ma. U taara, karamɔgɔ in ye mun kɛ? Minnu tun taara fɔ a yɛrɛ ka muso in ka kibaruya fɔ, ko a k'a fɔ de, n'a ko a ye makɔnɔni kɛ fɔlɔ, ha, nin cɛ ne m'a ye ko a ka hɛrɛ bɛ nin bolo. A y'u wele ko n bɛ min fɔ aw ye, n'a ma den di nin cɛ in ma, ni nin taara ka da ɲa t'aw la. K'o de kɛra, ko o don bɛ u ye furuko in ɲɛnabɔ ka furu siri, olu sagira. U bɛ duguw kɔnɔ, u tɛ foyi la ni wari minɛ tɛ. N'i taar'i fɔ i ye dɔnbolo d'u bolo, n'u taar'o fɛ, aa, a ka hɛrɛ bɛ nin na. Mais ni e ma s'u ma wa, a ye munumunu ye, a y'a makɔnɔni kɛ fɔlɔ dɛ, ma nin ye fɔlɔ dɛ, a ye ma la hawla wala quwwata illa billah. Donc ninnu tɛ bɛn silamɛya sariya la, haramu do, fulankafoyaw de. Silamɛya sariya min f'u ye, i bɛ salatul istikhara de kɛ k'a ka duwawu kɛ, ka hakilimaw ni mɔgɔ ɲumanw k'u ka hakilina ɲini. Bon, ko an ko sali bɛ se ka kɛ mobili kɔnɔ, farala ni nafila bɛɛ b'o la wa? Ahan, n'i yɛrɛ y'a dɔn nafila kɔni darura don, darura tɛ o, a dagara mɔgɔ ka a ka nafila sali yɛrɛ n'an ka fɛn kan. O différence de b'a ni farida cɛ. Nafila la, n'i sigira, i jigira dugu ma ka sali, o de ka ɲi. Mais nafila, hali ni salira i ka ɛwa yɛrɛ n'an ka fɛn ka sufɛla la, i ɲɛsilen bɛ yɔrɔ min ma dɔrɔn ka sali kɛ nafila la, a dagara. Mais farida tɛ daga i ka sali yɛrɛ n'an ka fɛn kan ni darura tɛ. O différence de bɛ yen. Ni farida darura nana, e bɛ mobili min kɔnɔ, e bɛ avion min kɔnɔ, e bɛ train min kɔnɔ, sali wagati sera, a yɛrɛ b'a dɔn fana n'a a bɛ jɔ yɔrɔ min pour aw ka bɔ ka sali, o b'a sɔrɔ wagati in tɛmɛna. Masala lagasara de, e ye sali fana sali, aw donna mobili kɔnɔ, lagasara wagati sera, aw yɛrɛ y'a dɔn aw bɛ boli fɛn min kɔnɔ, a bɛ jigin yɔrɔ min, a bɛ jɔ yɔrɔ min, n'a bɛ se, o b'a sɔrɔ tile binna. I bɛ lagasara sali cogo min bolimafɛn kan, bolimafɛn kɔnɔ, i b'a sali de. Fattakullaha masatatum, a ye sira Ala ɲɛ ka seko damayira. La yukallifu llahu nafsa illa wusaha, Ala tɛ nin karaba ka bila fɛn ni seko tɛ min na. Wala nin ye darura de ye, i bɛ farida sali pour a wagati kana tɛmɛ. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Fɔ an bɔra min na ko i ka balima suruw i ka olu bagabaga, i ka olu wele k'olu dawa fɔlɔ. I b'a sɔrɔ an ka jamanaw kɔnɔ mɔgɔw dɔw bɛ yen, u yɛrɛ ka kabila kɔnɔ, u ye diina min ta ka tawhidi min ta, gɛlɛya de b'u kan, u kɔrɔlen de bɛ, u tɛ se ka tawhidi in bange u ka mɔgɔw ye, u tɛ se k'a f'u ye. Hali n'u taara burusu la, i b'a sɔrɔ n'a taara hali a ka du kɔnɔ burusu la, a tɛ se k'a fɔ ye, a seerelen don, a degulen don. Halisa wajibi bɛ olu kan wa? Ayi, olu ta bɛ don Ala ka aya kɔnɔ, fattaqullaha masatatum la yukallifu llahu nafsa illa wusaha. Ala ko a ye siran Ala ɲɛ a ka seko damayira. Ni Ala tɛ mɔgɔ karaba k'a bila fɛn na i se tɛ min na. Ciden ko iza amartukum bi shay fatu minhu masatantum. A ko ni n y'aw ɲamara ni min ye, a y'a seko kɛ o la. Ciden ko man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika ad'aful iman. Ciden ko n'i ye ko kɔnnen y'a yɛlɛma n'i bolo ye, i bolo tɛ se ka min yɛlɛma, i nɛn k'a fɔ ka bange mɔgɔw ye. Min yɛrɛ n'i ko n ka nin bange k'a fɔ, o bɛna kɛ fitina ni kɛlɛ ni balawu de ye. A ko i dusukun kɔnɔ, ala a ko i dusukun kɔnɔ. Donc o la kabilaw ta ye o de ye. Mɔgɔ min y'a yɛrɛ jija, ou bien bɛ kabila min kɔnɔ, a tɛ se ka f'u ye yɛrɛ dɛ, ou bien e ye seko kɛ, i dɛsɛra u la dɛ, o tɛ ka défaut yira. Mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ a ka kabila u bɛ Ala sɔsɔ min na, a y'a bange ka wajulu kɛ k'a f'u ye, u yɛrɛ y'a mɛn, a dɛsɛra k'u changer, fɛn t'ale kan, défaut t'ale kan, lebu t'ale kan o la. Ni ale y'a f'u ye, a y'a bange, u banna de, a dɛsɛra o la de, défaut t'a kan o la. Ɛ, ciden yɛrɛ makankaw, a ma hijira kɛ yan, a y'a ka weleli kɛ Maka tuma min y'a la dɛsɛ fo u taara ɲɔgɔn ye k'u ka faga, Ala m'a fɔ a ka bɔ. Madinanka minnu y'a bisimila k'a sɔn a ta ma, a ma taa olu nɔfɛ yan. Wala kabila filɛ, n'i dɛsɛra i ka kabila la, a u b'i ka kabila bilali contre la k'i ko k'i sɛrɛ i ni minnu bɛnna la, olu sɔnna i ta ma, olu sɔnna i ka dawa ma, i ni olu ye ɲɔgɔn faamu, ka ɲɔgɔn faamu tawhidi kan, ka ɲɔgɔn kanu tawhidi kan, i ni olu b'a kɛ kɛ. I dɛsɛra ninnu na de, baasi t'i kan o la. Ayiwa, k'a fara ka fana mɔgɔ o mɔgɔ fana haliba ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra tawhiditigi ni sunnatigi, ala faamu salafu sali tiɲɛtigi ye kabila kɔnɔ, i b'a sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ kɛra dawakɛla ni welelikɛla yɛrɛ, mɔgɔ fɔlɔ min yɛrɛ bɛ ba i la k'i ko ka bila contre la, balima suruw de don. O ye Ala yɛrɛ ka hikima dɔ de ye. Karamɔgɔ karamɔgɔba karamɔgɔba u bɛ dawakɛlaba dawakɛlaba, i b'a sɔrɔ mɔgɔ min bannen b'a ma ka tɛmɛ bɛɛ kan, mɔgɔ min b'a contre la ka tɛmɛ bɛɛ kan, mɔgɔ min b'a kɔniya ka tɛmɛ bɛɛ kan, i b'a sɔrɔ a balima suruw de don. Ɛ, ciden yɛrɛ filɛ kɛ nabi ɲuman, nabi ɲuman cira, kɔniya y'a damina, u ka kɔniya y'a damina yɔrɔ jumɛn? N ko a kelen kelen b'a fɔ y'a kawmi, jɔn y'u kɔ, jɔn bilali contre la, u ni jɔn fɔlɔ tun bɛ kɛlɛ la? N k'u yɛrɛ ka mɔgɔw de don. Jɔn ye Ibrahima fili tasuma la? Fa yɛrɛ n'a ka mɔgɔw tɛ. O fana ye Ala ka hikima dɔ de ye. Dawakɛla dawakɛla bɛ n'i ko i bɛ jɔ ni tiɲɛ ye, i ni mɔgɔ fɔlɔ min bɛ bila ɲɔgɔn na de, n'u bɛ kɔ kabili contre la, e yɛrɛ ka kabila mɔgɔ de don. Mais e ta y'i seko de. Ni e ye seko kɛ, e dɛsɛra o la de, ko e y'i yɛrɛ makara, i b'i yɛrɛ de makara, i kan'i fara u yɛrɛ kan. E ta bɛ kɛ o de k'i jija k'i yɛrɛ makara, i kan'i fara, i kana kɛ sababu kɛ e fara u kan. E ta bɛ kɛ o de komi jamana mɔgɔ fɛn caman bɛ cogo min, a bɛ k'o lahala de la. Mais ni mɔgɔ min kɔnɔ, n'i taara i ka dugu la, i taara i ka so kɔnɔ mɔgɔ la, i bɛ se ka Ala ta fɔ, i bɛ se ka ciden ta fɔ, fitina t'a la, kɛlɛ t'a la, u m'i bali o la. Wajibi min b'i kan o la, i k'u wele. Wajibi min bɛ e kan, i ka balimasuru fɔlɔ wele, i ka kabila fɔlɔ wele, tiɲɛ fɔ olu fana ye, k'olu fɔlɔ dawa fɔlɔ. N'i y'u dawa, i dɛsɛra, u dɛsɛra k'u jaabi, i ma mɔgɔ si sɔrɔ o la mun farali kan, i y'i ta kɛ, i seko kɛ. Fattaqullaha mastata'tum. A to hali ni mɔgɔ min taara sisan, a ye ka kabila sɔrɔ filibantiya la, u bɛ sirikuya la, sɛbɛn b'o la, jalaki tɛ e kan, parce que i dɛsɛr'u la de, ou bien i tɛ se ka f'u ye dɛ, ou bien olu yɛrɛ ye de e ko k'i juguya, baasi t'i kan o la. N delila k'o mɛn Mahamadu Mahamadu Mutari Sinkiti, a k'o ye Ala fana ka hikima dɔ ye. A ko i b'a sɔrɔ karamɔgɔ caman bɛ yen, Ala b'a lajarabi n'a ka denbaya n'a ka balimasuru ye. A b'a kisa dɔ fɔ ko Madina, ko karamɔgɔba dɔ tun bɛ yen, n'a taara deresu la Madina, jamaba de b'a kɔrɔ n'a bɛ mɔgɔw lakalan. Mais Ala y'a lajarabi ni furumuso dɔ ye, o ka jugu ni fɛn bɛɛ. A ye cogoya bɛɛ kɛ a ka muso in bɛ se ka ɲɛ cogo min, a dɛsɛra. Don dɔ la, a ye mun kɛ? A ye muso ta ka taa nɔfɛ misiri la, derisudiyɔrɔ la, ka muso bila musow bɛ yɔrɔ min, pour ni muso in ye ale ye, a bɛ waajuli min kɛ, jama min b'a kɔrɔ, o na hakili di muso in ma k'a fɔ n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ nin lamɛn tɛ, bɛɛ bɛ nin bonya tɛ, bɛɛ bɛ nin karama tɛ, n fana ka sabali. Ani muso in taara deriso la don o de kama. U taara, a y'a ka derisu kɛ, u nalen so, a ko muso ma ko a kɛra cogo di? I ye mun ye? A ko n ye mun ye? N'i ka ladabubaliya tɛ, ni jama bɛɛ b'i da de, e kelen bɛ kulo. La hawla wala quwwata illa billah. O mɔgɔ suguw bɛ yen. E b'i ka fɛn bɛɛ kɛ, i b'i ka seko bɛɛ kɛ i ka kabila la, i dɛsɛr'o la, fɛn t'i ka o la. Hali n'i ka kabila min yɛrɛ fili bantɛ ni fɛn na, a tɛ komi ko e m'a fɔ, a tɛ komi e m'u yamaruya. Donc u yamaruyalen kɔfɛ, i seko kɔfɛ, ou bien a tɛ se ka f'u ye yɛrɛ de, fɛn tɛ e ka, wajibi tɛ e ka wala. Fattakullaha masatatum. N'i y'a yira kabila la k'i bɛ fɛ ka taa diinɛ kalan, e dun ɲɛ b'i yɛrɛ la cogo min na, i b'a la a n'i bɛ ka den sɔrɔ, aw dun bɛ yɔrɔ de la, diinɛ kalan ka kɛ, e tɛna se ka sɔrɔ i dun bɛ kalan yala a bɛ daga i ka taa hali ma kɛ. Bon, a ko ni lahala kelen in kɔnɔna na, ni e bɛ kabila la, e ma kalan, e mako b'a la ka kalan k'i ka diinɛ ɲɛdɔn, parce que i fana bɛna kɛ don dɔ la denw dɔ de fa ye, ou bien denw b'i bolo, musow bɛ e bolo, e ma kalan, i b'u lakalan diinɛ la cogo di? E ma kalan. Mais n'i y'a ɲini kabila fɛ ko i bɛ taa kalan, u bɛ ban. Yala hali n'u banna, dagara e ka taa kalan na wa? Bon, dɔnnikɛbaaw ye kalan tila ka taa tila yɔrɔma fɔlɔ. Kalan dɔ bɛ, o bɛ dilo alifardu ayin. Ni mɔgɔ min bɛ taa fɛn de kalan, i ka farida kɛrɛkɛrɛ, farida minnu y'u kɛrɛkɛrɛya, olu kɛcogo yɛrɛ de dɔɔni t'i bolo, i ka sali cogo, ni nafolo b'i bolo, i ka hiju cogo kalanni, i b'i ka sun cogo kɛ cogo min, u b'i ka jaka bɔ cogo min, fardu ayinu, farila minnu y'i kɛrɛkɛrɛya, olu yɛrɛ de dɔɔni t'i bolo, wajibi bɛ taa olu kalan de. Ni kabila mɔgɔ banna o la, a bɛ daga i ka taa i ka kalan kɛ hali n'u ma sɔn. Kalan min ye fardu ayini de i kan ka t'o ɲɛɲini, e bɛ yɔrɔ min i t'o sɔrɔ, fo i ka wuli ka taa kalan de. O banna k'i bila ka t'o kalan de la, a dagara i ka t'o kalan na hali n'u ma sɔn, hali n'o kɛra bangebagaw de, n'u ma sɔn, a dagara i ka t'i ka fardu ayiniw kalan hali n'u ma sɔn. Mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min farida minnu y'u kɛrɛkɛrɛya, o dɔɔni bɛ e bolo, kalan min ni dɔɔni min ye fardun kifaya ye, i ko i bɛ taa o de ɲini. Maana n ka taa dɔɔni ɲini ni n bɛ se ka kɛ dawakɛla ye. Dawa ye fardun kifaya de. N'i b'i ka fardu ayiniw dɔn, dɔɔni min ye fardun kifaya de ye, ni e ka kalan delilen bɛ o de la, i ka bangebagaw ma sɔn ko i ka taa, u ka mako b'i la fana pour e ka t'u kɔrɔ k'u ka baaraw kɔ, olu fana ka ladɔnni bɛ fardun kifaya in ɲɛ. O la i tɛ taa kalan in na, i bɛ to bangebagaw kɔrɔ o la, i bɛ taa, i b'a to kabila ta la o la. Mais n'a y'a sɔrɔ i ka farida kɛrɛnkɛrɛnlen dɔɔni dɔ ɲinini dɔ, ayiwa, i bɛ yɔrɔ min o tɛ sɔrɔ, i bɛ to kalan de hali n'u ma sɔn, hali n'u ma sɔn. Bon, ko ayiwa, dɔ ko ale n'a ka kabila mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na a ka den furuli ka kibaruya la, ko ale ko silamɛ sariya ye kɔɲɔ fɔ cogo min, ala sɔsɔ kana kɛ a la, a ka k'o cogo la. Ko kabila mɔgɔw ma sɔn, k'u ko cogo min ka di olu ye, u b'a kɛ o cogo de la, ou bien u b'a ka den to a bolo. Donc n'i yɛrɛ y'a dɔn a limaniya bɛ e bolo, a joli bɛ e bolo, n'u y'u ka den kibaruya to e bolo, i bɛ se k'i ka den ka kɔɲɔ n'a ka kibaruya kɛ. Kabila ninnu ka kɔɲɔw ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ, hɛrɛ de don, masalaha de don. Sinon mɔgɔ kelen kelen, i yɛrɛ de y'i ka den ka waliju ye. Mais an y'a kɛ masalaha de ye, kabila ko an bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Dɔgɔnin bɛ a ka denw kibaruya to kɔrɔkɛ bolo, kɔrɔkɛ fana b'a ka denw kibaruya to dɔgɔninw bolo, an k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais ni i ko o la an k'a kɛ ni ala ta ye, ala sɔsɔ kana ye a la. Ni mɔgɔ min ma sɔn o ma, ni seko b'a la, i bɛ se k'i ka den ka kɔɲɔ kɛ, hali u k'u bolo b'a la, i k'i ka den ka kɔɲɔ kɛ Ala ta kan, i ka den ka kɔɲɔ kɛ Ala ta kan. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. A tɛ daga hadamaden i ka danfɛn bato danmasa kotali la. Ni kabila y'i ka den to i bolo o la, olu de bɛ kataw la, olu de sinji tugu, olu de faratula, fewu tɛ e kan Ala fɛ. O don ye ninnu bɛ pɛrɛpɛrɛ latigɛ dɛrisu la kaban. Fɛn o fɛn ni ne nana dɛrisu la, n b'a pɛrɛpɛrɛ latigɛ cogoya dɔ la. Ni mɔgɔ min y'a lamɛn ni hakili, i tɛ hatagiya ɲininkali wɛrɛ la. Ko dɔ ko ko fɛn tununnen kana ɲini misiri kɔnɔ, ko o ye de fɛn tununnen min bɔra kɛnɛma ka na, komi fɛn tununnen min tununa misiri yɛrɛ, o bɛ ɲini. O don ne ye nin fɔ dɛrisu la, tawusiri la yan, an y'a pɛrɛpɛrɛ latigɛ ko hali misiri kɔnɔna ta, a kana ɲini misiri kɔnɔ, ko Umaru ye so de jɔ ciden ka misiri kɛnɛmana la. O bɛɛ ma fɔ wa? Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Bon, ko dɔ ko ayiwa, n'i bɛ sali la, n'i kunbele minɛ, ko i bɛ se ka duwawu kɛ. Ko mɔgɔ wɛrɛ ko a ma, ayi, olu ye sujudi ta de mɛn, mais u ma uruku ta mɛn. Aw hari uruku, ciden tun bɛ duwawu kɛ: subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma aghfirli. Ciden tun bɛ nin fɔ a kunbele minatɔ. Donc hari kunbele minatɔ, i bɛ se ka duwawu k'i yɛrɛ. Ciden ye min bali kunbele mina ni sujudi la, a ko Ala y'ale bali a kana kurana kalan ka kunbele minatɔ to, a kana kurana kalan k'a to sujudi la. Mais n'i ye kurana aya min kalan hari sujudi la ni duwawu ŋaniya de, dɔnnikɛbaaw ko o tɛ jate kurana kalan na. Mais kunbele mina la, i bɛ se ka duwawu kɛ, sujudi la, i bɛ se ka duwawu kɛ.